Mando a Maliba international mais n'a tɔgɔ Koman Kulibali. Comment Ale directeur régional du budget kosɛbɛ kɛ district de Bamako ni waati na a ye kunkolota wɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ mun ye tabarikala Bɛnkan Mali Vision Media kosɛbɛ k'a fɔ u ye trophée ta ka d'a ma na sensation a ɲɛna Koman Kulibali a ye Algérie don a ye baaraba kɛ Mali ye o kɛra dɛ a ye coupe du monde fiyɛ a kɛra a taara coupe d'Afrique phase finale coupe du monde san 2010 o kɛra donc a ye kunkolota min di Mali ma a fanga bonyara ka coupe d'Afrique filɛ fiyɛ coupe d'Afrique filɛ fiyɛ ka éliminatoire match gɛlɛmanbaw i n'a fɔ Cameroun Égypte k'olu filɛ fiyɛ a ye dɔ kɛ dɛ mun ye Koman Kulibali comment ale nisɔndiyara trophée in sɔrɔla a ko di k'ale bɛ fɛn fɛn sɔrɔ trophée la kosɛbɛ k'a b'a bɛɛ di journaliste ma presse ma ko presse y'ale dɛmɛ a ka baara kɔnɔ tiɲɛna ko hali mun dira a ma e t'a fɛ n'o ye chevalier de l'ordre de l'État kosɛbɛ kɛ k'a nin bɛɛ di journaliste de ma fana an y'a minɛ n'an bolo fila ye a b'a mérité Bura Koman Kulibali maa don kana filɛ ni jɔyɔrɔba la ta Bura ni Koman ye ɲɔgɔn ye a b'a a bɛrɛ bɛ ka jigin fɔ fɛn b'a yɛrɛ a bɛ duguma c'est un exemple majigi ni sabali min bɛ Koman la en tout cas Bura an b'a fo vraiment a ye reconnaissance kɛ ka ɲɛsin journaliste ma o fana diyara an ye histoire min ye a dilan ka ne tan situation na mobili la ne ka moto la a y'a fɔ ɲɛna o a dilan ka bɔrɔ bɔ ɲɛna o nka a tun t'a dɔn a t'a dɔn k'e yɛrɛ don yɛrɛ accident de kɛra après k'ale nana ye ko Burama don ko a bara ta a bara ta Kulibali i ye kojugu kɛ dɛ o bɛna Bura an b'a fo vraiment ani trophée ani ni ka kan Koman ni fɛn ka kan mun tɛ nin ye Bura a ka carré kɔnɔ mɔgɔw Sidi vraiment ko an k'a fo awɔ u y'a fɔ ɲɛna ko an k'a fɔ k'a bɛ wuli ka jɔ min na ka carré kɔnɔ Bura a ka sigida la vraiment comment an ka a dɔw yɛrɛ fɔ hali pavé filɛ yɔrɔ in na ye Koman ka wuli ka jɔ don pavé da carré kɔnɔ a ka wuli ka jɔ don Mali ancien Bura ka projet monté commune 1 k'a sɔrɔ ne b'o fɔ bi c'est grâce à Koman Kulibali vraiment an bɛ don Jeux olympiques la 2024 o bɛ kɛ an ka fédération premier vice président n'o ye Moussa Sylvain Diakité Papa Nicolas waati na a bɛ Paris mun ye Faransi ka commission d'organisation n'o ye Jeux olympiques ye kosɛbɛ Paris 2024 awɔ olu de y'a wele ka taga tabarikala a taalen a ma dan ani commission n'olu ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn ma abada a lajɛ ani Mali consulat général awɔ Paris n'o ye Moussa Kojo kosɛbɛ kɛ donc a n'o ye ɲɔgɔn ye baara bɛ se ka sigi cogoya min na an ka équipe nationale U23 u bɛna bila yɔrɔ jumɛn awɔ ani yɔrɔ jumɛn ka kan kosɛbɛ kuma ani u kumara ani Mali consulat u kumara nin ko kan awɔ labɛnw bɛ kɛ cogoya min na pour que Mali an bɛ se ka kunkolota sɔrɔ nin Jeux olympiques kɛnɛ kan u ye o labɛnw sabati awɔ n'i y'a lajɛ i b'a fɔ ani mɔgɔ min fana tila ka kuma kosɛbɛ o le président du Haut Conseil des Maliens de France n'o ye Jabira tabarikala donc ka kuma sen fɛ o la yɛrɛ k'a fɔ France Malien minnu bɛ Faransi awɔ u bɛ se ka mobilisation kɛ cogo di ka aigle supporter kosɛbɛ pour que Jeux olympiques la an bɛ kunkolota sɔrɔ cogoya min na a bɔlen sa mun ye Moussa Sylvain Diakité Papa Nicolas a bɔlen a ye kun da Man kan Man ale ni Paris cɛ o 200 kilomètres kosɛbɛ Mali kan ka taa tile 10 kɛ n'a b'a fɔ ma stage bloqué awɔ yanni ka taa Paris kosɛbɛ wa premier match u kan ka jouer contre Israël ayiwa yanni o cɛ u bɛ taa Man de ka taa tile 10 kɛ a t'o installation lajɛ k'i ɲɛ dɔn kan kosɛbɛ donc vraiment nin ye kunnafoni duman ye kibaruya ɲuman ye nin ye dɛ a kɔni a yɔrɔ bɛɛ a tɛmɛ o tɛmɛ a ko Bavier k'a bɛ Bavier ka ci dilan a b'o fana ka ci de la koyi Bavier a bɛ fɛn o fɛn de kɛ Bavier y'a bɛɛ don a da a y'a bila bɛɛ la o ka ɲi an bɛ to kunnafoniw na o bɛ kɛ an bɛ taa Guinée Conakry La Guinée wa tɔn min n'o ye Wakiliya AC kosɛbɛ kɛ u ko entraîneur français u y'a labila o tuma wari bɛ Guinée tɔn kun f'u bɛ taa entraîneur ta entraîneur kolokolo tɛ ka entraîneur kolon ta Bura e ka Malien joueur kɛnɛ ka Guinée fa bi tewu ka Lamine Ndiaye k'a to Hɔrɔnya Bura a bɛ min ta kalo la 17 000 € wari 17,000 mɔgɔ ka converti c'est des millions Bura la Guinée ballontan u b'a la ka taa de koyi u b'a ka taa tiɲɛ la Wakiliya AC u ka entraîneur français kosɛbɛ n'o ye Benjamin Le Rest u y'a labila a ye kalo 10 de kɛ équipe ninnu na kalo 10 sen fɛ u y'a labila pour insuffisance de résultats wajibi u bɛ 12e place de la championnat la u jɔyɔrɔ man ɲi donc u u tɛ na yan degeli karamɔgɔ baden bɛ n bolo n k'a d'u ma wa entraîneur camanba ye Mali la minnu ka dɔnta kan ka girin kosɛbɛ an b'o ci u ma o tulo b'i la ayiwa mun ye PSG Dortmund Paris mardi don do k'a fɔ Algérie dɔnna italien dɔgɔ a tɔgɔ Daniele Orsato UEFA u y'a désigné ka kɛ PSG Dortmund Algérie tabarikala dɛ i b'a ka fɔ Algérie yɛrɛ italien don a si bɛ san 48 na salon
8e finale retour. Bayern PSG ale da match fait Bayern gagna 2-0. Ko sobeke. On est akili bala fana mu finale. Ligue des champions gagna 2020. Bayern PSG finale la Bayern gagna 1-0. Ko sobe. Ale do fana fle fe. O ɲɛna. Donc o bara ka fo en plein. Ne b'a file fɛ yan. Basi tɛ. A ɲɛ b'a ɲɛ la o. Mu Real Madrid ta yo deuxième. Real. Le deuxième. D'accord, am taa Amérique fan fɛ. Bura yɛrɛ ma taa yen. I b'a ye k'a fɔ Real de Bamako, Bura o degeli karamɔgɔ kura sɔrɔ.